San ba fila ni mugan kunnafoni don kibaruba fɔlɔ filɛ nin ye Nef TV to ala ka di aw ma ladiriya kɔnɔna la kibaruyaw la bakurubaw la min ye san laban kuncɛli ɲɛnajɛ 31 décembre ale ɲɛnamayara an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛna kuma ale kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan fana min ye an ka lakanaba tigilamɔgɔw ye wulikajɔba kɛ waasa san laban in a lakanako bɛ se ka kɛ tarafatan ye an bɛna kuma ale fana kan bi don kibaru kɔnɔna la ka fara o kan min ye sankura hukumu kɔnɔ maaw bɛ sanbɛ samaw ni nisɔndiyaw ni duwawu don kɛ an ni wasaden dɔw ye hakili falen kɛ n'o ye k'a dɔn honorable Mamadu Yarasuba ka taa se honorable Mamadu Lamini Wage a bɛna olu fana ka dantigɛli mɛn bi don kibaru kɔnɔ sɔɔni ninnu bɛna walawala aw ye. Maliden minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan jamana wɛrɛ minnu bɛ bamanankan mɛn n'u bɛ k'an filɛ an b'a fɔ aw ye ko aw ni su a y'aw danse bi don kibaru kɔnɔna la yan'an k'an kɛra k'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ sankura jɔra an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ dugawu kɛ k'an bolo fila ja Masa Rahamani n'an ka maa batolenbaw ye ka taa se an kuntigiw ma kisi nɛɛma b'u kan u ka 2020 kɛ an bɛɛ lajɛlen ka sanɲɛ hɛrɛ kɔnɔ ka se ka an ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an kisi payi ma ka tila k'an kisi payi ma o kuma a y'aw danse sankura jɔra an bɛɛ lajɛlen ye hami mun ma se ka fa ala k'olu bɛɛ lajɛlen fa n'o ye hami ɲumanw ye 2020 kɔnɔna la kibaruya bɛna dayɛlɛ aw ye n y'a fɔ min ye sanaba nin baara ninnu kɔnɔna la n bɛ tali kɛ ɲɛnajɛ bɛ sigi jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ o de hukumu kɔnɔna la baaraba bɛ an ka jamana lakanabaw bolo n'o ye finitigilakaw ye o hukumu kɔnɔna la cɛba min ɲɛsinnen don Bamako ale yɛrɛ polosiw ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ni o ye commandant de CCR min filɛ nin ye an fɛ Bamako yan ni o ye commissaire divisionnaire Abdoulaye Kulibali i n'a fɔ laadala a bɛ cɛsiriba minnu kɛ ka se ka polosiw ni lakanaba wɛrɛw jɛnsɛn an ka jamana yɛrɛ faaba kɔnɔnaw la o bɛ se ka maaw n'u bolofɛnw lakana cogo min na a y'o baara sɛbɛkɔrɔ jirɔja ɲina min yɛrɛ kɛra tabarikala ni tabadakala ye ka jamanaden bɛɛ lajɛlen sewa an wulila ka se a ma u ye hakilinaba minnu ni fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ɲinan 31 seli hukumu kɔnɔna la an ka jɛ k'a lamɛn. I n'a fɔ san tɔw ni seli donya ninnu sera kɛra seli façon ye i n'a fɔ san yɛlɛma seli an bɛ fɛɛrɛw de tigɛ walasa adamadenw ka taga sigi bɛ se ka nɔgɔya parce que an ka wuli ka jɔ bɛnnen bɔ ma ka adamaden lakana k'i bolofɛn lakana o y'a kuluba ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya fɛn min bɛ siraba kan aw ka taga sigi ka se ka nɔgɔya ka siraba kan kasaraw kulu kɛlɛ an ka wuli ka jɔ bɛnnen bɔ ma an ye a kanu k'a fɔ ɲinan siraba kan 80 belebele 80 ka kɔrɔ an bɛ 60 ɲɔgɔnna de baara mais an y'a kanu seli yɛrɛ hukumu kama ka 80 ka polisi 300 tila siraba kan 80 ni ɲɔgɔn cɛ o baaraw ma daminɛ bi a baaraw daminɛna kabini décembre kalo tile 22 donc o hukumu kelen kɔnɔ an ye an ka kulu minnu bɛ munumunu n'an b'a fɔ ma ko patrouille an ye patrouille 4 de dilan mobili 2 motoba 4 olu bɛ su bɛɛ kolonkolon 31 su bɛɛ kolonkolon walasa ka maaw lakana k'u bolofɛnw lakana ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que maaw ka taga seli bɛ se ka nɔgɔya t'an kana kari mɔgɔ la seli tɛ taa maaw ka bɔli kɔ seli fana tɛ taa dɔw fana bɛ yen olu ka baara tɛ foyi ye ka taa minfɛn jugu i n'a fɔ dɔlɔ i n'a fɔ dɔrɔgu an ye kulu belebele 2 dilan machine b'u bolo u bɛ munumunu u ni motobaw u ni mobiliw ba ɲuman ba kini kulu 2 ba ɲuman ba kini olu bɛ munumunu kɛ u bɛ maaw lajɔ bolifɛn sen 2 o sen 4 ka taa n'o ye k'i sɛgɛsɛgɛ machine b'an bolo an b'a lajɛ n'a sɔrɔ i ye minfɛn min n'a jɔr'i la machine b'a yira namara t'a la wɔyɔ t'a la i bɛ bila commissariat ka bolo kan kaso de don an ma ɲinɛ fana ɲɛnajɛkɛyɔrɔ ko n'i ko seli ko ɲɛnajɛkɛyɔrɔ i n'a fɔ 1er janvier don i b'a ye k'a fɔ maaw bɛ kafo kosɛbɛ ani 31 dosu i n'a fɔ jardin cinquantenaire yɔrɔ parc national ani jardin zoologique maaw bɛ k'o yɔrɔ la Luna Park Ibiza Amandine bref yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen ni jama bɛ kafo ye an y'a kanu ka polisiw bila yen pour que maaw ka taga sigi bɛ nɔgɔya cogo min i n'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninw ka siratigɛ maakɔrɔbaw ka siratigɛ ani maa bɛ lujura bɛ minnu na olu fana ka siratigɛ walasa u bɛ se ka dɛmɛ hɛrɛ ni baden na t'an kana kɛra maa si la. Yanni n ka foli kɛ halisa an bɛ ladiliw kɛ n b'a fɔ maaw ka kuma denmisɛnninw fɛ denmisɛnninw bɛ ɲɔgɔn ta moto la 4 5 u preselen don u bɛ boli polisiw cogo bɛɛ la maaw ka boli moto bolifɛn boli damatɛmɛni u k'a dabila bɛɛ ka taa tɔntɔn n'i bɛ se den na i ka kuma fɛ n'i tɛ se i bɛ se ka fɛɛrɛ min tigɛ walasa k'a bila i ka mara kɔnɔ o kɛ sinon n'i ma sa la an tɛ dɛsɛ a la
an bɛ siraba kan an tɛ dɛsɛ donc yanni kana wuli sɔgɔma a bɛ taa u ye n denkɛ ta a bɛ taa bɛɛ k'i jɔ i jɔ masa bɛɛ ka hakili to a denw na an kɔni bɛ siraba kan an bɛ yan bɛɛ kama donc maaw k'a lajɛ siraba ka sariya u k'a bato an ka ɲɔgɔn lamɛn minfɛn minɛnw an bɛ yen donc nin kɔnɔ ka foli kɛ jamana in ye jamana belebele de don an bɛ foli kɛ an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ barika jamana don bonya jamana don karama jamana don sinji jamana don ala ka jamana ala ka kolo sumaya ala ka jamana ala ka kɔrɔta ala ka bɔ an jugu bolo ala k'a don an bolo ala k'an don kalodibi la ala k'an don kalodibi la gɛlɛya bɛ yen n'an y'a sɔrɔ ka taa 2012 la ka na sisan ala k'a bɛɛ ɲɔni sankura in kɔnɔ ala k'a bɛɛ ɲɔni ala ka jamana in kɛ an sago ye ma o tɛ se ka kɛ n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ de ka kan jamana in na an k'an bolo di ɲɔgɔn na an ka jamana in lajɛ jamana in ye jamana ba de jamana in lajɛli tɛ dɔwɛrɛ ye sariya kɔ an ka sariya lajɛ pour que ka fasoden ɲuman don o ye sariya batoli de donc an ka sariya in bato o de b'an ka fasoden ɲuman kɔfɛ tabarikala an bɛ finitigi bɛɛ lajɛlen fo k'a f'u ye ko an bɛ gardafu la ko baaraw ɲɛna kibaruyaw la fana min bɛ tali kɛ san laban ni ale bi kɛ san kuraw olu kɔni bɛ ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ maaw b'u ka duwawudenw ani hakilinaw di n'o ye laɲiniw ye o hukumu kɔnɔ an ye wulikajɔ kɛ ka se wasaden ma dɔmɔdɔ ma i n'a fɔ honorable Mamadu Jarasuba ni ale ye wasaden ye min yɛrɛ bɛ joyila mara maaw cɔ a la wa wasaden bulo yɛrɛ nafolo mara tigilama do fana ka taa se honorable Mamadu Lamini Wage ale fana ye duwawudenw kɛ ninnu député fila ninnu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye samɛ ni duwawudenw ni hakilina kow la an ka jɛ k'u lamɛn 2020 an bɛ ala do ka ala deli ka kɛ si ka kɛ kɛnɛya ye su caman min bɔra 2019 ale 2019 o kana bɔ 2020 la a ka kɛ san ye an bɛnna min na a ka kɛ san ye vraiment maliyɛnw ka ɲɔgɔn lamɛn a ka kɛ san ye maliyɛnw ka yɛlɛma dɔɔni yɛlɛmani tɛ fɛn wɛrɛ dɛ taabolo la fanga yɛrɛ yiriwali la i ka yɛlɛma parce que fanga min b'i bolo i k'a dɔn k'a fɔ ala de y'a bila ye donc i k'a bonya o bonyali o fɛnba de ye donc an bɛ ala deli la a ka kɛ san hɛrɛma ye an bɛɛ ma ɲɛmɔgɔ minnu fana b'a kunna ka kɛ siw ma ɲɛmɔgɔ minnu b'a kunna ka kɛ siw ma maliyɛn minnu fana bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'u banalen don bi ala k'u kɛnɛya ala k'u kɛnɛya minnu fana bɛ tunga fɛ n'u bɛ laɲini kɛ ka don jamana kɔnɔ ala ka o gɛrɛsɛgɛ foni an fana minnu bɛ ala ka sini kɛnɛ d'a ma ala ka kɛ san jɛlen ye école sababu la école ta fanfɛ la ka kɛ san jɛlen ye vraiment maliyɛnw ka bɛn ka fɛnw na an bɛ ala fo ka barika da an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ san hɛrɛma ye ala ka jamana basigi ala ka jamanadenw bɛn kelen ma gɛlɛya minnu ye jamana in sɔrɔ a ma dogo mɔgɔ si la mais jamana in kelen tɛ an dafɛ jamana wɛrɛw b'a la minnu tɛ Mali ye an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn o ye de minnu bɛ ka gɛlɛya in ta ka ɲɛsin jamanaw ma an bɛ dugawu kɛ k'a ɲini u fɛ an n'u ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye gɛlɛya in bɛ se ka dabila pour que jamana bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka dugawu kɛ sankura hɛrɛ ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma yanni n ka bɔ kuma na n bɛ an ka finitigiw fo k'u wale ɲuman dɔn ka dugawu k'u ye u bɛ cɛsiri min na min y'a to lakana bɛ se ka don jamana kɔnɔ halisa ala k'u dɛmɛ a la ala k'u kisi ala k'u tanga jamana tɛ dilan ni tɛgɛ dɔn bolo tɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que an ka laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ tabarikala honorable Mamadu Jarasuba ani honorable Mamadu Lamini Wage an b'u fo u ka duwawu la ala ka duwawu ninnu bɛɛ jaabi an ye hali bi an bɛ to san laban ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔ n'o ye 31 décembre ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ a kow tɛmɛna tɛmɛcogo jumɛn la dɔw b'a ɲɛnamaya dɔw t'a ɲɛnamaya gɛlɛya dɔw yɛrɛ tun bɛ ɲina fana nka maaw sera ka ɲina da in latɛmɛcogo la waasa an ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ o la an ka cɛdenw n'o ye Umaru Tarawele ka fara a ka kuma galamatigi Fadima Sidibe ani Dirisa Badimi olu ye wuli ka jɔ kɛ ka don dugu kɔnɔ maaw ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o lajɛ Bamako dugu kɔnɔna kun ɲagarilen no 31 seli ɲɛnamayali kama k'a daminɛ sugu kɔnɔnaw la fo ka taa se kare kɔnɔnaw ma o de la 31 tɛmɛli mɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ 31 jara
sabula ka da fɛn caman kan. Mina 31 kɔni fusayara parce que a y'an sɔrɔ sini kɛnɛya la. On remercie Dieu pour ça. An bɛ Ala deli Ala ka 2020 kɛ année de prospérité, joie, réussite. Ala ka jamana basigi hali bi. Bon, ɲinan 31 a vraiment diyara. A y'an sɔrɔ sini kɛnɛya la. Hali bi Ala ka labanko ɲuman d'an ma. Hali bi Ala ka silamɛya taɲɛ. Ala ka ɲinan yɛrɛ 2020 Ala ka bagi nɔgɔya. O ye ne ka souhait ye. An yɛrɛ bɛ bagi la ka bagi 2020 kɛ un coup ye ka defu fana kɛ un coup ye. Hali bi Ala ka si caman d'an ma hɛrɛ la. Ala k'an ka haminako bɛɛ nɔgɔya. Bon, ɲinan 31 kɔni a fusayara parce que an ye sɛw dun, an ye sorties kɛ vraiment o yɛrɛ ɲɛna. Ani a y'an sɔrɔ hɛrɛ la, an bɛ Ala fo k'a barikada. Ouais, dugu kɔnɔna kɔni a sholen kun don, an ye mɔgɔ camanw ye, u nisɔndiyalen kun don vraiment a diyara. N'i ye dɔw ɲininka, o b'a fɔ ko 31 seli ɲɛnamali ni silamɛ diinɛ taabolow tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. O fana ma dɔw bali k'a fɔ ko a tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko 31 sayɛlɛma de silamɛw ka sayɛlɛma filɛ Ashura de jɔminɛ kalo tile 10 seli 2 de dira ma k'an k'o fêter seli ba ni seli fitini 31 tɛ silamɛ fêter. 31 ko denmisɛnninw ani musow olu de ko de 31 ko ye ani kerecɛnw. An tɛ se k'i danga, an tɛ se ka fɛn f'i ye, bɛɛ n'i ka sira dɔn. Ala yɛrɛ de ye nin taabolo k'an bila ninnu kan ka fɛn fila da k'an bila o sira kan. Silamɛya bɛ yen, kerecɛnya bɛ yen, butiyasi bɛ yen, diinɛ wɛrɛw bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Mais an kɔni an ye silamɛw de ye, mais an bɛ fɛn mun ɲini jamana fɛ, jamana ka bɛn, diya ka don jamana kɔnɔ, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Mɔgɔ kelen kana jamana k'a ta ye, jamana tɛ mɔgɔ kelen ta ye, bɛɛ lajɛlen de ta ye. C'est vrai u ye yɔrɔ dɔ fana fɔ k'a fɔ yan'an ka fɔ k'an ma ban 31 la, an kan k'an ban fɛn tɔgɔ. Bon donc an bɛ jate kɛ ni olu ka fɛnkɛw de ye, i n'a fɔ janvier, février, mars. Bon donc c'est vrai o ye tiɲɛ ye, o ye lasili ye, an kan k'an ban o la. I m'a ye ne ka wolo sɛbɛn kan janvier de b'a kan, e ta o de b'a kan. I wolola min na hijiriya la i t'o dɔn. C'est vrai o ye tiɲɛ ye, mais o tɛ se ka kɛ ka 31 ladaga. O ye ko lasili de ye. An bɛ se k'an ban lasili la, k'an ka jate bɔ o ta kan ka taa hijiriya la. Mais n'an ma se k'o kɛ, ni san yɛlɛmana, san de yɛlɛmana, mais a tɛ se ka kɛ k'an ka 31 fêter. I m'a ye ko anw bɛ jate kɛ n'u ka jate ye, mais o tɛ se ka 31 ladaga. An bɛ Ala fo, an b'a barikada ɲina fêti tɛmɛna hɛrɛ la. A tiɲɛ ni barika dɔgɔyara kosɛbɛ. A nana bɛn jamana ka gɛlɛya caman ma, mais o ma bali diya la. An kɔni ye silamɛdenw ye, hali n'an m'a fɔ mɔgɔ ye, mais fêti wajibiyalen don an kan an k'a kɛ. Anw tɛ kira si bɔ kira la. Kira fɛn fɛn nana n'a fɔra ma ko kira don, an bɛ a bɛɛ ka waleɲuman dɔn k'a ye, mais o t'a se ka mɔgɔ bɔ silamɛya la. Mais an bɛ min fɔ jeunes ye, u ye ɲinan ta kɛ nɔgɔya la cogo min n'a kasara dɔgɔyara, halisa u ka segin u kɔ. Mɔgɔ bɛ se k'i ka kira ka fêti kɛ k'a sɔrɔ i ma kɛ ni tiɲɛni ye. K'a fɔ aw ye ko ni 31 seliw fana wagatiw sera, muso caman de bɛ minnu bɛ cɛ dɔ ka wari minɛ ka tila ka taa bɔ ni cɛ wɛrɛ ye. Mais bɛɛ kɔni b'a dɔn janfa man ɲi, janfa bɛ laban janfa dɔrɔn de la. N'i bɛ mɔgɔ min fɛ i b'a ka fɛn minɛ, n'i tɛ mɔgɔ min fɛ i bɛ jɛ, o de ka fisa. Mais n'i ye dɔ kɔni ka nafolo minɛ 31 ko yɛrɛ ka bɔ la, n'i ye dɔ ka fɛn minɛ k'a fɔ k'i bɛ ko dɔ kɛ, n'i m'a kɛ a kan ka laban mun na, bɛɛ b'o jaabi dɔn. Npogotigininw ka sabali, furu tɛ ka sɔrɔ, furu ka gɛlɛn. A fɛn dɔw bɛ yen danaya bɛ kɛ sababu ye ko caman bɛ ɲɛ a kɔnɔna na. N'i tora janfa na, i bɛ kɛ bolokɔni tamaseere de ye, u ka sabali, fɛti bɛ ban ko caman bɛ na. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko mana na cogo o cogo bɛɛ ni hakilina de don, an bɛ dugawu kɛ Ala ka san wɛrɛ yira an bɛɛ kɛnɛ la. Tabarikala Bakari Kone ani Aminata Daɲɔn olu de tun ka wulikajɔ ye nin ye. O waati in na sa min ye Umaru Tarawele ka fara Awa Kulubali, Fatumata Sidibe ka taa se Idrissa Badimi, olu ka wulikajɔ bɛnna min ma o ye dugu kɔnɔna la min ye ɲɛnajɛ in kɔni mana se caman mi tɛgɛ la n'o a ko la k'a daminɛ sɛ feerelaw ani dumunifɛnw ni fɛn caman wɛrɛ, nka maaw bɛ ɲinɛ dɔw kɔ ni o ye kungilannaw ye, kɛrɛnkɛrɛnnenya salon bɛ minnu bolo. An dalen b'a la k'a fɔ u fana caman y'u tɛgɛ la n'o ɲinan ta in na gɛlɛya n'a ta bɛɛ, nka an ka mɛn u yɛrɛ da ninnu ye min sɔrɔ u bolo, an ka jɛ k'o lamɛn.
walasa ka sankura kunbɛn nisɔndiya kɔnɔ jamana kɔnɔdenw bɛ labɛn caman kɛ musolakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu caman tagayɔrɔ ye salon de beautéw ye yaasa k'u cɛ ɲa kungolo dilan b'o la ka fara sɔnidaw ani o ɲɔgɔnna caman kan hali de Bamako ni o ye sugu ɲagalenba ye Mali kɔnɔ kungilanna dɔw y'a jira n'a ka fɔ ɲinan 31 jama ma caya ka salon ta bɔ ɲinan kɔni ala ko tiɲɛ 31 ma kɛ foyi ye 31 ma kɛ foyi san tɛmɛni kɔni o fisayala ni ɲinan ta ye mais néanmoins an ye dɔɔni sɔrɔ quoi o ka fisa ni fu ye mɔgɔw tun tɛ k'a ye tantɔn ɲinan kɔni mɔgɔw tun tɛ k'a ye parce que fɛn fɛn mana gɛrɛ anw na o bɛɛ bɛ kule ko wariko hali normalement yɛrɛ an bɛna prix min fɔ a ka gɛlɛn ko wari sɔrɔ ka d'an ma quoi donc vraiment ɲinan yɛrɛ a gɛlɛyala an bolo dɔɔni comme a ye sankura ye hɛrɛ la c'est le plus important sinon marché ko kuma o tɛ kɛ dema marché tɛ yen i ni client kelen min fana ni n'i y'o sɔrɔ n'i ye kun prix fɔ non ne b'a bɔ tɛrɛmɛli ɲa wari tɛ mɔgɔw bolo quoi au fait ne y'a kɛ o de surtout a ka di bɛɛ i ka labɛn fête don mais wari de tun tɛ yen ala ka san wɛrɛ nɔgɔya kuma tɛ kɛ parce que a ma nɔgɔya an ma foyi de ye ɲinɛ 31 na san tɔw 31 bɛ diya n na mais ɲinɛ ta a ma foyi an tɛ se ka foyi fɔ ɲinɛ ta la ne y'a kɛ gɛlɛya ani dɔw bɛ k'a fɔ ko 31 fêteli fana man ɲi a fila bɛ ɲagami ɲɔgɔn na dɔw fana y'a jira n'a ka fɔ bɛɛ y'i da hirimɛ sɔrɔ ala fo ka barikada ala min ye ɲina 31 yira na o ka san wɛrɛ yira na n'an kɛnɛ ye a barika ala ye ala ye min nɔgɔya an garisɛgɛ la an y'o sɔrɔ hali n'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ Mali la tiɲɛ na ala ye min nɔgɔya an y'o sɔrɔ ɲinata in kɔnɔna na an bɛ ala dali san wɛrɛ ala ka caman fara nin kan salon univers maaw ni olu sigilen bɛ ɲamakɔrɔ site UNICEF la olu hakili la ɲinan san yɛlɛma fusayara kosɛbɛ bon ɲinɛ ta fusayara ni salon yɛrɛ de ça va mais ala tanu donc marché dɔɔni kɛra ɲinɛ fusayara quoi kumakuncɛ la k'a fɔ aw ye ko ni labɛnbaga ninnu caman y'a jira k'a fɔ u ka kumaw kɔnɔ ko gɛlɛya de kɛra sababu ye ni ɲɛnajɛba ma se ka kɛ san 2019 yɛlɛma la ala k'a sɔrɔ bugun 2020 san in kɔnɔ Albi an bɛ to min ye sanaba ɲɛnajɛ gafeba kɔnɔ n y'a fɔ aw ye n ko bɛna ciya kibaruyaw kɔnɔ bi kosɛbɛ min ye 2020 kɔni kun bɔra sa nka jamanadenw ka laɲini ye mun ye san 2020 in kɔnɔ 2019 ale kɔni kɛra san ye fɛn caman kɛra kɔnɔ jamana kɔnɔ ɲumana ani jugumana o 2020 min jɔlen filɛ jamanadenw hakilina ye mun ye a ko la maaw bɛ ka mun ma kɔnɔ min y'an ka kibaruya ɲininaw ye jamanaden dɔw hakilina ta o la an ni wasaden dɔw an ka jɛ k'o lamɛn san 2019 ni ale kun cɛra tarata tɛmɛlen an donna sankura kɔnɔ ni o ye san 2020 ye an ye mɔgɔw ɲininka u ka laɲini ye mun ye sankura kɔnɔna la mɔgɔ dɔ y'a fɔ k'u ka laɲini ye jamana ɲɛmɔgɔ ka tileniya ani yuruguyurugu ka kɛlɛ an bɛ ala tanu fɛn dannen n'a kɛra k'i kɛnɛma to k'i ka denbaya kɛnɛma to olu ye belebeleba ye donc n bɛ se ka fɔ n k'a diyara jamana in depuis 2012 fo ka se bi ma gɛlɛya de bɛ ka fara gɛlɛya kan an kan ka mun kɛ an kan ka caman de kɛ a fɔlɔ ye jumɛn ye bana dɔ de bɛ anw ka jamana kɔnɔna la peut-être que mɔgɔw bɛ tami a kɛrɛfɛ ni occasion ye n k'a fɔ o ye mun ye ala bɛ an ka jamana kalifa maa minnu na u tɛ tiɲɛ fɔ an ye u tɛ tiɲɛ fɔ an ye bon nkalon mana fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ jamanadenw ye o nkalon fara ɲɔgɔn kan de bɛ na ne ye jamanaden min bɛ yen nɔ ko kuma da tɛ e bolo i b'i sigi i bɛ fɛn dɔ imaginer i bɛ fɛn dɔ fɔ o jaabi ye jumɛn ye il faut que anw ka ɲɛmɔgɔw u k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana la mɔgɔ caman de bɛ yen minnu bɛ taa école la maa kalannenw tɛ ka taa école la ani ka kalan olu tɛ ɲɔgɔn ye sira la an caman bɛ taa école la min bɛ fɔ an ye école kɔnɔna la o ni an ka jamanaw réalité tɛ fan kelen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka bulonba kɔnɔna an ka loi fɛn fɛn bɛ ta a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ tubabukan de la aw dun bɛ anw ka bulonba kɔnɔna la k'a fɔ aw bɛ ka jamanadenw de ka kumakan na se aw bɛ ka jamanadenw de niyɔrɔ k'o lafasa min kan ka fɔ jamanadenw ye u ka todunkan na an ka jamana kɔnɔna la anw tɛ foyi mɛn nansarakan na ni loi bɛɛ lajɛlen futira tubabukan na an minnu bɛ tu kɔnɔna la
an minnu ma deli ka taa école la an ti fɛn faamu a la n'an farala ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma hakili la an bɛ se ka gɛlɛya caman kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. dɔ fana ye laɲini kɛ k'a fɔ ko sigikafɔ ka caya jamana ɲɛmɔgɔ ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. o fanga de tun b'anw na an ka fɛn bɛɛ tun ye sigikafɔ de fo an ka segin kɔrɔlenw ma ne kɔni bɛ mun dɔn o ye an ka segin kɔrɔlenw ma an ka sigikafɔw kɛ an ka bɛnko la mali tun ma deli ka nin dɔn fɔlɔ n'i y'a kɛlen dɔrɔn jugu de donna sen kɔrɔ donc an ka yira jugu ninnu na k'an bɛ se k'an ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ marifa tɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in basigi ala ka jamana in segin a yɛrɛ ma jamana in ma bɔ a yɛrɛ bolo fɔlɔ dɛ mais juguw b'an sen kɔrɔ. dɔ fana ka laɲini ye san kura kɔnɔna la jamana ka basigi ani denmisɛnninw ka kalanko bɛ se ka yiriwaya cogoya min na o de kama caman ye dugawu kɛ ka ɲɛsin jamana ma. kɛlɛ ka ban jamanadenw ka ɲɔgɔn kan fɔ nɔgɔya ka kɛ samiya ka ja ka balo sɔrɔ ka an denw ka baara sɔrɔ ni nɔgɔya nana sisan denmisɛnw bɛɛ bɛ baara sɔrɔ ani kalanko. n bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana na ala k'a basigi ala k'a basigi mɔgɔ mɔgɔ ka ŋaniya ye ko jamana nin ka bɔ yɔrɔ ala k'i dɛmɛ i ŋaniya la mais minnu ka ŋaniya ye ko jamana ne ka n ta sɔrɔ jamana ko ne ka sira t'a la ala k'o ŋaniya sigi a yɛrɛ ma ye ala ka hakili ɲuman d'u ma. an bɛ min ɲini ala fɛ kɛlɛ min bɛ yen kɛlɛ ka ban ka jamana kɔsuma ka jamanadenw bɛn an b'o de ɲini président min b'an kunna ala ka jamana ta fanga d'a ma. kuma kuncɛ la jamanaden fanba hakilina ye bolodi ɲɔgɔnma ye ka jɛ ka ŋaniya kɛ kelen ye ka jamana taa ɲɛ. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan haw minnu y'an filɛli daminɛ kabi nɛgɛ kanɲɛ 21 cɔyi ka se sisan ma ko dɔ kuma sera sankura kɔni daminɛna an ka bi kibaruya olu bɛɛ kuncɛ ani ala sɔnna ma sankura an dɛsɛra fɛn o fɛn na 2019 an bɛna wuli ka jɔw bɛɛ sigi sen kan 2020 kɔnɔ ka foli ni karama ni dugawu kɛ ka ɲɛsin 9 TV ɲɛmaya so ma k'a ɲini u fɛ u ye hakilina ni baara bolo min hakilina tani ye ala k'a laɲini bɛɛ sabati hɛrɛ ni baden kɔnɔna la u bɛ min ɲini teleko in ka sabati waasa sigidaladen bɛɛ ani filɛbaga bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ ala k'o sabati ala ka bɛɛ sinsin hali bi n'a ka bi an ni olu ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɔgɔn faamuya sɛbɛkɔrɔ jirɔja ala ka su hɛrɛ d'an ma.